nɛgɛ ɲɛ mugan ale sanka 30 sɔrɔ Bankmana Sibi Jigidala hakaja fo ka se Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ma bi ye kari octobre kalo tile 19 san 2025 an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ mani Mali kɔ kan aw ni ce Serifila Jakanso filɛli la yasa bɛ se ka bɔ kunnasiri kɔnɔna na ka bɛn ni an ka bamanankan kunnafoni jɛlenw ye minnu bɛ tali kɛ Mali lahalayaw ale ni diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin ye o kuma selen Université Modibo Kandili ni ale ye sanfɛ kalansoba ye an fɛ Mali la yanninɔ ka sanga ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini an'u ka baaraw bolodacogo ye ka bɛn sibiri octobre kalo tile 18 san 2025 u ye fɛn min ye don kɛrɛnkɛrɛnni sigi min senfɛ u ye u ka kalandenw minnu ka kalan sera a kuncɛ wɔrɔ la olu ka jɔnjɔn sɛbɛnw n'an b'a wele ko diplôme o taara ka ɲɛsin u ma minnu bɛ tali kɛ licence DUT fo ka se master ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kalandenw minnu tun bɛ ni kalanso ninnu na ka u ka kalankuncɛ sɛbɛnw k'o d'u ma baara kofɔlen a kɛra ekɔlisoba in jabala la ka sanga ni maa caman ka bɔ kalanden somaw ekɔli karamɔgɔw hakaja fo ka se kalansoba in maa ɲɛmaaw ma u bɛɛ lajɛlen yera ni kɛnɛ kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalanso ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnin fana tun bɛ yen nɔ Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano a n'a ka jatala Dramane Mali olu ye baaraw seereya. Nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin a sigira sen kan Université Modibo Kandili ɲɛmaaw de fɛ a kun de sanfɛ kalanden minnu tilala u ka kalanw na ka se k'olu ka diplôme di u ma ɔkɔliden minnu kumana olu ye a yira k'a fɔ ko nin kalansoba in ko a ɲɔgɔn tɛ ka sababu kɛ kalan kɛcogoya ye ɔkɔliden mago bɛ se kalan fɛn o fɛn ma minan fɛn o fɛn ma o bɛɛ bɛ sɔrɔ kalankɛyɔrɔ in na. Vraiment ni nisɔndiyalen don bon welewelekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin ekɔliden tɔw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ foyi tɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔw la ni kalan tɛ donc an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que ka kalan kɛ il faut le faire donc an k'an parents an k'u sensibiliser pour que u bɛ se ka investir an ka ekɔliw la an bɛ se ka avenir ɲɛnama sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ hali a ma bɔ déjà on a tous ici tous les moyens pour étudier ici au Mali. Maa minnu tun ye maa welelew ye ka fara parrain kan olu bɛɛ y'u ka nisɔndiya yira ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin promoteur ma ka sababu kɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na Mali kɔnɔ walasa kalandenw bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ. Denmansaw bolo nin ye nisɔndiya kun ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaw bolo nin ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ma u ka dɔnko baara la mun bɛ ɲɛsin kalanko ma a université yɛrɛ fana ɲɛmaaw bolo nin fana ye nisɔndiya ye k'a fɔ denmisɛn minnu ye kalan kɛ san joli bi olu k'u ka kalan kuncɛ ni nin jɔnjɔn ninnu ye o ye nisɔndiya de ye bɛɛ lajɛlen ma donc an yɛrɛ sera ka o seereya bi k'a fɔ denmisɛnninw ni denmansaw ani kalanfaw bɛɛ lajɛlen de tun bɛ a kɛnɛ in kan minnu kun nisɔndiyalen don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya jateminɛ dɔw fana an ye mun kɛ kɛnɛ kan o dɔ ye k'a fɔ jɔnjɔn minnu bɛ ka di n'o ye diplôme ye parce que denmansa caman bɛ u bɛ miliyɔn dɔw denw ka kalan na mais o kɛrɛfɛ u bɛ to sika la yalima diplôme minnu bɛ d'u ma est-ce que a diplôme lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ est-ce que a lakodɔnnen don jamana kɔ kan bi an y'o seereya k'a fɔ minisiriso yɛrɛ ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen mun bɛ wele ko arrêté d'habilitation mun b'a jira k'a fɔ Université Modibo Kan bɛ maa o maa kalan n'a ye diplôme d'i ma o diplôme ni a lakodɔnnen don Mali kɔnɔ wa a lakodɔnnen don Mali kɔ kan. Nisɔndiya mɛnna vraiment an bɛ Modibo fo n'o y'an kɔrɔkɛ ye a ye bonya mun ta ka d'an kan n'o ye parrainage ye. n'a y'a di a yɛrɛ kɔrɔkɛ ma n'o ye Hamani Ɲangi ye ni bɛɛ b'a dɔn l'ancien président de la fédération malienne de basketball le premier fils de El Hadji Hamani Ɲangi ne y'a dɔgɔkɛ ye ale de ci ka na représenter yan n nalen vraiment n ye sewara n ye denmisɛnninw ye an ye u ka diplôme d'u ma a kɛra sewa ye a kɛra kɔntan ye vraiment an bɛ Modibo fo o la k'a waleɲuman dɔn ni mɔgɔ y'i bonya ka ban a ma tɔ to donc vraiment on lui félicite pour ça. N'a fɔ n bɔra ka mun f'i ye sisan denmisɛn ninnu an bɛ mun f'u ye dɔrɔn u ka toujours kalan dɔrɔn tɛ c'est pas parce que n ye kalan kɛ n ye diplôme sɔrɔ diplôme ça ne veut rien dire mais ka diplôme pratiquer ka diplôme réaliser o fana y'a dama ko de n ko u ko option de ta aujourd'hui n'i ye diplôme sɔrɔ n bɛ se ka n ka faso dɛmɛ cogo di fɔlɔ ça c'est les premières options bon i tɛ se ka faso dɛmɛ fɔlɔ ni seere t'a kɔnɔ faut qu'on soit vraiment sérieux. On doit assurer et nos bora il faut qu'on prenne le courage aussi de donner aux enfants au Baraké sérieux parce que
baara de bɛ mɔgɔ nafa. Ɔkɔliso in promoteur ka kumaw la a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila k'a ɲɛsin ɔkɔlidenw ma minnu filɛ k'u ka diplôme sɔrɔ k'u ka kɛ kalanden ɲumanw ye ka d'a kan u ka écoliso o jaw de b'u kan u bɛna taa u ka baarakɛyɔrɔ fɛn o fɛn na u ka kɛ citoyen ɲumanw fana ye u ye kalan minnu kɛ u ka baara kɛ ni o ye bonya ani karama kɔnɔna la. Ya kun kelen min kama dɔrɔn sadi ko ye denmisɛnninw ka diplôme dili de. Bon, c'est une cérémonie de remise de diplôme. U ka kalan banna ka diplôme d'u ma. An ye diplôme fɛn fɛn d'u ma bi. A kɛra filière fɛn fɛn ye. Que ça soit en DUT, en licence et en master. Filière fɛn fɛn b'olu kɔnɔ n'o diplôme dira. A diplôme bɛɛ ye diplôme ye minnu reconnu no jamana in fɛ. A bɛ fɔ o de ma habilitation. Diplôme pochette kɔnɔ, diplôme b'a kɔnɔ. Ani arrêté d'habilitation b'a kɔnɔ. Ça veut dire que ni diplôme ninnu bɛ se ka Mali bɛ examen ni concours fɛn fɛn kɛ diplôme ninnu bɛ se ka bɛɛ kɛ. Diplôme ninnu bɛ se ka baara Mali kɔnɔ u bɛ baara Mali kɔ kan. U bɛ kalan kɛ Mali kɔnɔ u bɛ kalan kɛ Mali kɔ kan. Donc vraiment an ye jama wele o de la. Mansa minnu nana ka denw d'an ma an k'u former san 3 kalan san 5 kalan. Donc ka se ka diplôme d'u ma u ɲɛna hɛrɛ kɔnɔ bonya kɔnɔ. Mais o denmisɛn ninnu fana k'a dɔn ko diplôme nin dili t'a balen. Diplôme nin dira u k'u yɛrɛ nafa u k'u faso nafa u ka Mali nafa u k'u ka du nafa an y'o o de éducation d'u ma an y'o kalan d'u ma parce que kalan bɛ yen il y a le savoir et le savoir-faire an y'u dege nin bɛɛ lajɛlen na le savoir le savoir-faire et le savoir-être donc u ye fɛn minnu sɔrɔ an bolo yan dɔɔnin na ani ladamuko ɲuman na o kana se ka bila u fɛ Mali ka hɛrɛ b'o de kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa man nana ka na ni assister an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. An b'a ladɔnniya k'a fɔ université Modibo Kandili ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko don nataw la u bɛna filière kuraw dayɛlɛ mun bɛ tali kɛ docteurw ani pharmaciens ka kalan na. Nin kɛnɛ in yɛrɛ kun cɛra nisɔndiya kɔnɔ ni ɔkɔlidenw ka diplôme dili ani jamajɛ photo ta ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Congo démocratique RDC jamana kɔnɔna ka sangani u ka jamana ɲɛma kɔrɔ Joseph Kabila ale kunkanko kibaru ye bi ni kuma ina a bɛ bisimila la fɛn min ye Kenya jamana kɔnɔ u ka dunanjigi so ba dɔ bɛ yen a kɛlen bɛ ka bisimila minɛ ni ma kofɔlen a bɛ waati jan bɔ a ɲɛma dogolen bɛ ka sangani a ka lahalayaw minnu bɛ tali kɛ kiriko bunaku kan ka sabu kɛ a ka jamana n'o ye RDC jamana o kiri tigilamaw kɛlen bɛ ka a nɔ minɛ kiri bunaku kan k'a jira k'a fɔ ni ma kofɔlen ale kɔni ni basi wɛrɛ ma kɛ fiyewu ale kɔni a kɔndanelen bɛ ka sabu kɛ lahalaya dɔw ye kiri tigilamaw ka fɔ la yaasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ Musa Fɔnba ale ye ɲɛɲini kɛ a ko la. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka bonyaw kɔnɔ jamana fanga ɲini dɔn belebele ɲɛmaw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nairobi Kenya faaba la wasadenw yɛrɛw bɛ a la minnu dɔn bɛ politiki binna k'u ka Congo Kinshasa ani Congo Kinshasa ka den minnu bɛ tunga fɛ ni ma hakili juru caaninenw don. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila kɛmɛ ka jɛkulu kura sigi bi ko sauvons la République démocratique du Congo o kɔrɔ ye an k'an faso kisi cogo ɲini. Jɛkulu do a b'a fɛ ka jamana denw fara ɲɔgɔn ka jɛkulu min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna forobatɔ ɲɛmaw Congo Kinshasa ani fanga ɲinindɔ ɲɛmaw jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila bolo o de bɛ se ka kɛ fura ye Congo Kinshasa gwɛlɛya la jamana ɲɛmaakɔrɔ ni minnu farala ɲɔgɔn ka jɛkulu in kɔnɔ ka lajɛ kɛ Nairobi Kenya faaba la u y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye mankan ka ba Congo Kinshasa jamana kɔnɔ kɛ nga jamana ɲɛma Félix Tshisekedi min fɛnɛ ka fanga kɛn bɛ diyagoya ni min Kulubali ye k'u tɛ jɛ n'o fɛnɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔ ni jamana kiiri ye a jira k'a fɔ ani faali ka kan k'a sabu kɛ ko kɔrɔyanba mankan min bɛ sen nɔ ni Rwanda jamana bɛ k'u kolokolo ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ni Rwanda bɛ ɲɔgɔn kalama kɔrɔ ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ kiiri yɛrɛ senfɛ a bɔra jamanadenya la k'a fɔ Congo Kinshasa jamana den tɛ Rwanda jamana den do maa min ye k'a fɔ jaso Congo Kinshasa ka Marshal Mobutu ka fanga bi k'i sigi a nɔ na Laurent Désiré Kabila ni maaw bɛ k'o k'a fa ye k'o t'a fa ye k'o ka lamɔden kun do ko Rwanda ka den do bibi in na kiiri min ɲɛsinna Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila mɔ maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ bin kɛra a kan ko politiki nasira kɛlɛw do wa hadamadenya hakɛla pasajɛkulu min bɛ wele ko Human Rights Watch o fɛnɛ y'a jira k'a fɔ bin kɛn bɛ a kan
Belgique ministre min fana ɲɛsin Belgique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o fana y'a yira k'a fɔ bingɛn bɛ a kan. Jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila maa minnu sɔn min ka diya olu ko a t'a fɛ k'i ɲɛsin Félix Tshisekedi jamana ɲɛmaa ma ka kɛlɛ ɲɛŋwɛ a b'i da dafɛ dɔɔni politique bina k'u kan a b'a fɛ ka jamana ɲɛmaa senkɔrɔma cɛ. Kenya faba Nairobi ma sugande kunfɛ ka lajɛ in bolo da jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila fɛ ani fangacinamatɔ ɲɛmaaw ni forobatɔ ɲɛmaaw cɛ. Dankɔrɔbaw minnu kun bɛ kɛnɛ kan Nairobi, ministre ɲɛmaakɔrɔ Augustin Matata Ponyo Bero, Front commun pour le Congo, au coordinateur Raymond Chibanda, ani ministre kɔrɔ José Makila, Théophile Mbemba, Bernabe Kikaya bin Karibou, ani maakuraw minnu ngɛmɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ politique binaku ka sosendilinu nye bi, i n'a fɔ Sete Kikuni, Bienvenue Matumo, Filia Shipaza, o n'a ɲɔgɔnnaw. U bɛɛ lajɛlen jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn na, bɛnkan sɛbɛn min kɔnɔ kuma ko jamana ka se ka boli Congo Kinshasa du wolofanda naani bɛɛ lajɛlen kan. Maramafɛntigiw minnu bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni Congo jamana denw tɛ ko mercenaires du u ka Congo Kinshasa jamana bila. Sigikafɔ ka dayɛlɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ, chrétien diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ka wele ka kɛ surunani donba ye. Maa min dun bɛ fanga na Congo Kinshasa jamana kɔnɔ bi n'o ye Félix Tshisekedi ye o b'an bɛ ka wele bila chrétien diinɛ ɲɛmaaw ma. Nairobi sugandi kun jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila fɛ farafina kɔrɔyanfa jamanaw jɛtɔ o ɲɛmaaya bɛ Kenya de bolo bi. Wa yɔrɔ do yɔrɔ min bɛ deli ka kɛ fangaɲinindɔ ɲɛmaa fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn la bi jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ani wasabilo ɲɛmaa Vital Kamerhe ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kenya faaba la Nairobi de ye ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn la k'u bɛ jɛ ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ n'o kalata senfɛ u ye sebaaya ta Congo Kinshasa jamana kɔnɔ. Wa kɔsa ina fana Corneille Nangaa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka kumaw la min ŋɔɲɛ kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛmaa ye n'a bilama fara mɛ mamurulen jɛkulu M23 ka jamana kɔrɔyanfa fɛ ni mugu ni kisɛ ye a ka mamurulen jɛkulu AFC kura o ni mamurulen jɛkulu M23 ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kenya faaba la Nairobi de k'a jira k'a fɔ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kuma Nairobi Kenya faaba lajɛ kɛyɔrɔ ɲuman don Congo Kinshasa kunga William Ruto min bɛ Kenya jamana kunna bi o si gwɛlɛyaba tɛ ale fɛnɛ ni Félix Tshisekedi Congo Kinshasa jamana cɛ. Jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ko mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo Congo Kinshasa jamana kan ni dunanw don u ka Congo Kinshasa jamana bila ko mercenaires don. Congo Kinshasa jamana yɛrɛ kɔnɔ sa Félix Tshisekedi ka fangaja fɛ u tɛ ka da ɲuman don lajɛ in nɔ Kenya faaba la Nairobi. Ministre min bɛ yen n'o ye Shabani ye walikele Muyaya walikele Paluku olu bɛɛ kɛ mɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka nin wale in fɛɛrɛ kura don a fɛ. Jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi yɛrɛ ka kɔrɔsigi dɔ o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila n'a ma ɲɛ ko kiiri y'a nɔ minɛ k'a fɔ a ni faali ka kan a b'a fɛ ka jamanadenw laɲinɛ kiiri kɔ ni ka nin yɛrɛ sɔrɔ politique bina k'u kan ka daraja wɛrɛ di a yɛrɛ ma ko wa k'o ye faratiba ye. Congo an bɛ taa Libi kaw fɛ yen nɔ Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ Muammar Kadhafi ale denkɛ n'o ye fɛn min ye Hannibal Kadhafi ni ale Libi jamana ɲɛmaakɔrɔ den ni a tun lasagolen bɛ kiiriko bunako kan Liban jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ sɔn a ka kanabila dama nka fɔ a ka fɛn min ye dollar wari miliyɔn 11 ko a ko o sara u ye. Yasa an ka faamuyali sɔrɔ o fana la Kadija Traoré ale fana bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la. Kadhafi denkɛ bilali min filɛ nin ye ni bɛɛ kun sigilen don n'a ye k'a sababu kɛ a ka lafasabaw n'o ye avocaw ye olu tun y'a jira k'a fɔ ko Kadhafi denkɛ man kɛnɛ kaso la Liban duguba la Beyrouth. Hannibal Kadhafi Libi jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Mahamad Kadhafi o denkɛ don. Kabini san 2015 a minɛlen don Liban jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ Liban maramafɛntigi dɔw olu de y'a minɛ ka taa n'a ye Liban k'a fɔ u mako bɛ kunnafoni dɔw la Liban diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ kun kan min tun ye siya ye ale tununa tunu cogo la tunu cogo min ma se ka dɔn Libi jamana kɔnɔ Mahamadu Kadhafi tile la Laurent Bayon n'o ye Hannibal Kadhafi ka avocat ye a y'a yira k'a fɔ nafolo min dalen filɛ nin ye a ka mɔgɔ lafasata kun n'o ye Kadhafi denkɛ Hannibal Kadhafi ye k'a ma jɛni nafolo in sarali ye
ama uladonya kafo Mahamadou Kadhafi denge san laban nuna a ɲiningala kosɛbɛ Liban jamana den dɔ ka tunni kunkan min tun ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye Shia silama bolofara kɔnɔ ko Musa al-Sadr a tunna san 1978 tumaw la waatu ken bɛ ka jɛkulu dɔ sigi mugu ni kisɛ tani tun bɛ a fɛ jɛkulu min ɲɛmɔgɔya la Shia woloma kɛlɛ min kɛla Liban jamana kɔnɔ san 1975 daminɛw la ni silamɛw ni kerecɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la a y'o kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ a ka bɔnɲi dɔ senfɛ Libi a tununa diinɛ ɲɛmɔgɔ in yɛrɛ somɔgɔw olu dɔw bolo hali bi a bɛ se ka ye nina Libi jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kanuba caman bolo Liban jamana kɔnɔ a sala n'a bɛ balo la ɲinan ka kan ka kɛ a san 96 ye Liban jamana kɛtɔ ka Mahamadou Kadhafi denkɛ labila nafolo jɔli kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ k'a tɛ bɔ Liban jamana kɔnɔ kalo 2 kɔnɔ an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko Mahamadou Kadhafi denkɛ a tun bɛ tunga fɛ Siri kalifayɔrɔ la a yɛrɛ furumuso ye Liban jamana den ye ko Aline Skaf a n'a denw u tun bɛ k'u dogo Siri kɔnɔ ni maramafɛntigi ninnu de bɔla kan ka taa minɛ ka na n'a ye Liban kɔnɔ ɲinan y'o san 10 ye san 2023 Libi jamana ɲɛmɔgɔ kuraw tun y'a ɲini Liban jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka Mahamadou Kadhafi denkɛ labila k'a sabu kɛ u ye kunnafoni sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bananin don kaso la a yɛrɛ tun banna dumuni ma k'a fɔ a ma jɛn'a minɛ cogo ye juma tɛmɛnen Liban jamana kiri ɲɛmɔgɔw Fabala Beirut ɲiningali tɛnkunna Mahamadou Kadhafi denkɛ la kiri ɲɛmaba Zaire Amade fɛ u sɔrɔla k'a jira k'a fɔ k'a ka nafolo dɔ sara kiri kuncɛlen u y'a lasegi ka taa n'a ye a marayɔrɔ la kiri ɲɛmɔgɔw y'a jira fana k'a fɔ a ka lafasabaw y'a jira k'a fɔ k'u ma jɛ ni kiri tacogo ye u kɛlen bɛ k'u bolo mɔnɔbɔ kiri wɛrɛ nɔfɛ Liban jamana ɲɛmɔgɔw kama Suisse duguba la Genève n'o ye diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies hadamadenya hakɛ lafasa jɛkulu kiri bulon ye kalo nataw la u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ ko in kan o fana bɛɛ b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la minnu bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ Nigeria surasi 16 olu la generali kelen ani colonel kelen minɛna Sibiri Nigeria k'a fɔ siga kɛmɛ u la k'u kuma fɛ ka fɔ jaso jamana ɲɛma bɔla Tinubu ka fanga ka bi kunnafoni di sira Sahara reporter ka fɔ la maa 16 surasiw minnu minɛmɛ bi a jirala k'a fɔ u kun bɛ k'u dɛ ka lajɛw kɛ debedebeni dibi la k'u ka nisɔngoya jira jamana ɲɛmayaso kɔrɔ lakana tigilamaw ye wuli ka jɛw kɛ u nɔfɛ ni k'u minɛ teliya la surasi ɲɛma dɔ ye a jira Nigeria k'a fɔ maa ninnu bilara jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka bolo ka min bɛna sɛgɛsɛgɛli bolo da ka ɲɛsin u ma sigasiganaw minnu bɛ u kun ka o ɲiningali bisaden na wan u la surasi ɲɛma y'a jira k'a fɔ kɔsa in na surasi 16 ninnu kun gɛn bɛ ka kafo jaso bolo da Nigeria jamana kɔnɔ wa kona kun kɛra sira sɔrɔ fɛn ye k'a ɲɔna joli bɔn kun ti kɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛma caman bɛlɛn kun bɛ u fɛ kafo jaso in senfɛ minnu kun kan ka ni kɛnɛ karaba Pakistan jamana ni Afghanistan ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigikafɔ la Qatar duguba la Doha ka sanga ni Qatar ma ɲɛmaw ka surunani dɔ ye u bɛna k'a dɔ kan nka Pakistan ma ɲɛmaw k'u b'a ɲini Afghanistan ma ɲɛmaw fɛ u k'u cɛsiri lakanabaliya kɛlɛli la danjɛ filaw la ka sabu kɛ jarawelilaw olu b'u wele ten de Pakistan kɔnɔ minnu ɲɛtinɛ ye Pakistan fanga ye n'u korona Pakistan jamana surasiw fɛ u bɛ boli ka don Afghanistan de kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ kunnafoni di gafe la min bɛ wele ko The Nation a ko a ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ kunnafoni sɔrɔ yɔrɔw minnu na o ye k'a fɔ Pakistan cidenw sigi ka fɔ kɛnɛ kan Qatar duguba la Doha u y'a ɲini Afghanistan cidenw fɛ u ka ci lase jamana ɲɛmɔgɔw ma lakanabaliya kɛlɛ k'u fari foni a la danjɛ la k'a man kan Afghanistan ma ɲɛmɔgɔw ka diɲɛ di olu ka ma wɛnɛw ma minnu muruti bɛ Pakistan fanga ma tiɲɛ don u ka ma wɛnɛ ninnu u bɛ k'u yɛrɛ ye Afghanistan minnu bɛ fanga na olu ka jɛkulu la n'o ye Taliban ye nka olu kɛw kɛ k'u koron Pakistan u bɛ boli ka don Afghanistan ma ɲɛmɔgɔw b'u ɲɛ tugun a kan Pakistan diɲɛ dɔ tɛ ni a ye o b'a jira olu la k'a fɔ Talibanw don min kɛ n'a ma ɲɛ ko Talibanw de bɛ fanga na Afghanistan o de y'a to u bɛ k'u ɲɛ tugun olu ka maa poroporolenw kan lɛrɛ 5 ɲɔgɔnna de kɛra sigikafɔ la Qatar duguba la Doha Afghanistan ni Pakistan cɛ caman y'a jira k'a fɔ a kɛra bonya ni karama kɔnɔ nisɔndiyaw kun bɛ fan caman fɛ nka ka bɛn ni dimanche ye octobre kalo tile 19 sigikafɔ kun kan ka to senna tun
ministre min be Qatar ka ufe na nya shi me Qatar ni jamana wara ni yonja ko nya na bo mo o ya yira ka fo sibiri sigi ka fo la jamana law ya jira ka fo bu mugu manga da danje ula tegeno blakara benga nzebela Afghanistan sura siya ministre ni Pakistan sura siya ministre ye benga tegeno bla jamana sabana kera surna ni domba yere no e Qatar ye jamana nani na kera Turki ye Nicolas Sarkozy Fransi jamana nyama aye Fransi mara san 2007 fo san 2012 kiri ya nomine ka fo san duru kaso aboke wabi datugu pi ka sabuke aketo kafangata san 2007 nafolo yira aka fanga nyini Musa ka wuro sigabe mina ka sabuke Fransi jamana kono fanga nyini Musa ka danzigimbe nafolo be nafolo la imanga teme oka Nicolas Sarkozy Fransi jamana nyama koroka kaso abika dama kaso la Maison d'arrêt de la santé BFM TV kunafoni diso de yekorofo lasi kunafoni ya ajira ka fo kaso yimbe Fransi fabala Paris yorobe akono yoro mimise ka makerengere ni ulasagu okuma Nicolas Sarkozy abibla dana ka sabuke ashie sambi wolo mlandobi o ani toko mimbe ala ni mato utise nyami nyona doka na bona nina ama uladoni ya ka fo Fransi faba Paris kiriblo dode ya jira ka fo sanduru kasobida Nicolas Sarkozy Fransi jamana nyama koroku ka sabuke lebe jamana nafulo yira aka fanga nyini Musa Kaula san 2007 Nicolas Sarkozy ero wari dalasi bakeme odara kunka ko sara kiri wore fere kume akunga no ye kafara kojugu kela kaka ke kojugu kela ye association de malfaiteurs o jaki nyeshinamo o jaki wora mingwani mbeisa no ye nafulunga na muni o jaki bina kabwaka ama uladoni ya kafo san 2011 mars kalo de la kuma menani Muammar Gaddafi kona gwambe nazara la setigi jamana ubulu uba fe ka kundo Barack Obama keme kinida aka Nicolas Sarkozy be ka Barack Obama shu o kuma de Muammar Gaddafi dinge Saif el-Islam eroniyozi kuna foni disola kuna foni dikenado simbe akwamba nyini Nicolas Sarkozy fe anvaye nafulo mindi amaka fanga nyini no ye Fransi jamana kono aka nafulo ilase ke libimo okera sonza kwa wilileye Nicolas Sarkozy ko ni ye chie kuina ka foko no shudo mokando nga Nicolas Sarkozy ki ni da Muammar Gaddafi ka nyajugo nyanyuma ko faka fa mami nuzo minga ja oluko ko nafulo kundingu medre Muammar Gaddafi fe Nicolas Sarkozy mo Amerika jamana de bayirika de bora Amerika fa bala Washington kukani soko ya jira Amerika jamana nyama Donald Trump ka marake chukula ni soko ya tamana nunu Washington ngono duguba ere chamanje utamana ka bolomba mine bolomba mi wile ko Pennsylvania Avenue ningo ukunda wasablo daga yoroka ni soko ya tamana uno Barack Obama nga fanga nyini ndo Joe Biden nga fanga nyini ndo Donald Trump yeminu mbi ka ke jamana nyama ye les démocrates olu kumetamano lakana tikila mono e gardu yo lu sebe koro bongume niso kuyatama labemba ukala nyini kunye kabeni niso kuyatama nyi kuniso kuyatama bafla ani keme woro de kalabe Ameriki jamana dugulo fandana ni bela jelela ama uladoni ya kafa niso kuyatama folo kanyeshi Donald Trump mo okera jwe kalu lezani nani temene kabeni aere kabangeni sangume nyanyanu nye ani Ameriki jamana defile nyanyanu kasabuke furuba defile ba ubike Ameriki jamana fe juin kalo letani nani kwa seve koniso kuyatama bafla ani kemenyona de kera Ameriki jamana kono duguba chamana ma jatele kumita ma million duru la Ameriki jamana de una kuganiso kuyajira Donald Trump la o fana be dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlona minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma ye foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔɔni ni an wulila Dawuda Tarawele Bokele Bokar Tarawele Fere u n'u ka maa welelen sans langue de bois olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni nataw la aw k'an bɛn jan waati wɛrɛ